San 64 Mali armée nationale y'o sɔrɔ ɲina o siratigɛ la ɲɛnajɛ belebele sigira génie militaire o kuluba kɔnɔ yan nɔ Bamakɔ yan nɔ min yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Assimi Goïta bolo. Sa deuxième section est une section mixte composée de l'unité mobile de surveillance et d'intervention. A kɛnɛ kan Mali mafalenba caman tun bɛ yan nɔ k'o fara soldasi jalatigibaw kan ani gouvernement ɲɛma caman minnu kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan yan nɔ k'o fara malidenw yɛrɛ kan minnu nana ka na an ka soldasiw ka olu kɔkɔrɔma don k'u jukɔrɔma tintin ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma u ka baaraw la yaasa ka se ka jamana yɛrɛ lakana. An ka sɔrɔsiw misaliya i n'a fɔ an bɛ taa hali minɛn dɔw minnu san kɛnɛ ma ko n'Ala sɔnna ma ɲinan san kɔnɔna na olu dɔw bɛna dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ o ye fɛn ye min bɛ mɔgɔ hakili sigi o ye fɛn ye min bɛ ɲɛta fana ko fɔ donc an ka sɔrɔsiw an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn. Ni ne san 13 ne bɛ kungo kɔnɔ ne ma deli ka san kelen kɛ Bamakɔ yan ne ka bɔ kungo kɔnɔ a kalo kelen de nin ye danfara min b'an ni ɲɔgɔn cɛ belebele de don nɔgɔya caman de kɛra baara caman kɛra sisan ne tun bɛ Tɔnbukutu yɔrɔ mun ka di ne bɛ taa yen. Min ye général d'armée Assimi Goïta a kɛnɛ kan a ye jɔnjɔn caman di soldasiw ma fo ka taa se sefa wari o miliyari 7 a n'a kunkanfɛ k'o di soldasi somɔgɔw ma minnu yɛrɛ taɲana kɛrɛdagaw la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.